Balma ni nyangma amala dina ga fo réseaux social kura do bora ko lenali a glana an yɛrɛ fɛ no farafina ka bɛni an ka ko ye o ye k'a fɔ a kɛlen no an yɛrɛ ka kanw na wa i bɛ se k'i ka baara bɛɛ k'a la ka sɔrɔ i ma sɛbɛnni kɛ komi fɛn kura bɔlen no caman b'a faamuya an bɛna video damadama kɛ k'aw bilasira walasa aw bɛ se k'a faamuya cogo min na bamanankan no an tɛ o dɔnbaaba ye ten an ye technicien ye o yɔrɔ la an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ walasa aw ka se ka lenali sigi aw ka téléphone na a bɛ don aw ka téléphone play store kɔnɔna na ni aw donna aw ka play store kɔnɔna na ɲininikɛ tomi min bɛ sanfɛ aw kiniyanfan fɛ n'a bɛ f'o ma ko recherche bouton a b'o digi n'a y'o digi a b'a sɛbɛn ko lenali n'aw tilala lenali sɛbɛnni na a bɛna aw ka ɲininikɛ bouton digi dugumala la n'a bɛ f'o ma ko recherche ɲinini kɛlen kɔfɛ a bɛna lisi dɔ yira aw la lisi sanfɛla la fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ ko lenali n'aw ɲɛ bɛ bulalama la a kan a b'o digi o digilen kɔ a bɛna lenali télécharger sisan ka sigi aw ka téléphone na walasa k'o kɛ tominugujima min filɛ aw ka téléphone camancɛ la n'a sɛbɛnnen b'a kan ko installer a b'o digi walasa ka se ka lenali sigi aw ka téléphone na o digilen kɔ téléphone bɛ lenali télécharger n'a tilala téléchargement na a bɛ lenali sigi aw kunna a yɛrɛ ma lenali sigilen kɔ aw kunna tominugujima min filɛ aw ka téléphone camancɛ la n'a sɛbɛnnen b'a kan ko ouvrir a b'o digi walasa ka se ka don lenali kɔnɔ ni aw donna lenali kɔnɔ téléphone dɔw la a ɲininen bɛ aw fɛ aw ka yamaruya di lenali ma walasa a ka se k'a ka baara kɛ ka ɲa ni o yamaruya ma ɲini aw mɔgɔ min fɛ aw ka téléphone na o tɛ baasi ye aw bɛ tɛmɛ ten tɔ nka n'a ɲinina mɔgɔ minnu fɛ aw bɛ yamaruya to min n'o ye autorisé ye aw b'o digi walasa lenali ka se k'a ka baara kɛ a ɲɛ ma ni aw ye yamaruya di lenali ma siɲɛ fɔlɔ la a bɛ to ka yamaruya bouton digi n'o ye autorisé ye walasa aw ka taga ɲɛfɛ bamanankan yamaruyaw dilen kɔ lenali ma a ɲininen bɛ aw fɛ aw k'aw ka kan mɛnta sugandi yan nɔ walasa k'o kɛ a bɛna nin bouton in digi a kɛlen kɔ k'o digi lenali bɛ se ka kuma kan minnu na a b'olu bɔ ka yira aw la o fɔlɔ ye bamanankan ye filanan ye marakakan ye sabanan ye kɔrɔbɔrɔkan ye naaninan ye wɔlɔfɔkan ye duurunan ye mɔri ye wɔɔrɔnan ye tubabukan ye ni aw bɛ kan min mɛn nin kan wɔɔrɔ la a bɛna ka na o bouton digi ne bɛ bamanankan de bɛ ne bɛ bamanankan to min digi walasa ka n ka lenali kan bila bamanankan na o kɛlen kɔfɛ tomi bulalama min filɛ dugumala la a b'o digi walasa aw ka se ka taga ɲɛfɛ ni aw sera yan nɔ lenali b'aw ka dugu jɔnjɔn bɔ ka yira aw la a yɛrɛ ma n'o ye darapo ye nka ni aw minnu voyagelen don n'aw ɲɛ bɛ jɔnjɔn wɛrɛ la min tɛ aw ka dugu jɔnjɔn ye aw bɛna ka na jɔnjɔn bouton digi yan nɔ walasa ka se k'aw ka jɔnjɔn falen ni aw sera yan nɔ jɔnjɔn minnu bɛ bɔ ka yira aw la aw b'aw ka jɔnjɔn ɲini olu kɔnɔ n'aw tilala aw b'aw ka jɔnjɔn bouton digi walasa aw ka se ka taga ɲɛfɛ aw kɛlen kɔ k'aw ka dugu jɔnjɔn sugandi a ɲininen bɛ aw fɛ aw k'aw ka téléphone numéro don yan nɔ n'aw tilala ka numéro donni na bouton min bɛ aw yɛrɛ ka téléphone na n'o bɛ aw lasegin kɔfɛ a b'o bouton digi walasa ka se ka sɛbɛnnikɛlan latunu n'o ye clavier ye aw kɛlen k'aw ka clavier latunu tomi bulalama min filɛ dugu ma aw b'o digi walasa aw ka se ka taga ɲɛfɛ aw ma se k'aw ka nɛgɛjuru sira sɛgɛsɛgɛ anw yɛrɛ ma sisan a ɲininen don aw fɛ aw k'aw tɛgɛ digi dugumato min kan n'o ye bouton ye walasa anw ka kɔdi ci aw ma bataki SMS fɛ bouton bulalama min filɛ dugu ma a b'o digi n'a sɛbɛnnen b'a kan ko envoyer le code anw ye kɔdi ci aw ma bataki SMS fɛ anw bɛ k'a lajɛ ka kɔdi nin don aw ye a donyɔrɔ la kasɔrɔ aw ma fosi kɛ ni o ma se ka kɛ a ɲininen don aw fɛ aw ka kɔdi nin don aw yɛrɛ ma a donyɔrɔ la ni aw tilal'o la a y'aw tɛgɛ digi dugumato min kan n'o ye bouton ye kɔdi min cira aw ma bataki SMS fɛ a ɲininen bɛ aw fɛ aw k'o don yan walasa aw ka se k'o don aw bɛna aw tɛgɛ digi camancɛ kan a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ min na ko code de confirmation n'a y'aw tɛgɛ digi o kan kɔdi min cira aw ma bataki SMS fɛ a b'o don yen aw kɛlen kɔ k'aw ka kɔdi don tomi bulalama min filɛ camancɛ la n'a sɛbɛnnen m'o kan ko continue a b'o digi walasa ka se ka taga ɲɛfɛ sisan nɔ aw bɛna aw yɛrɛ ka kunnafoni na don n'o ye profil ye walasa aw laɲinibagaw bɛ se k'aw dɔn aw ye mɔgɔ min ye kunnafoni don ta fanfɛla la ne ka baara fɔlɔ bɛna kɛ min ye o ye ka n ka profil ja falen n'a bɛ f'o ma ko photo de profil walasa ne ka se k'o kɛ ne bɛna ka na sanfɛ n kini fɛ fototala to min bɛ yen nɔ n b'o digi n'a y'a sɔrɔ photo kura de ka di aw ye teliya la aw bɛ don aw ka appareil photo kɔnɔ ka photo kura ta
walima n'a y'a sɔrɔ photo bɛ aw ka telefɔni kɔnɔ ka ban a bɛ don aw ka galerie kɔnɔ walasa aw ka se k'aw ka photo sugandi. Photo minnu bɛ ne ka telefɔni kɔnɔ a y'olu yira ne na sisan nɔ. Komi Mali ja de ka di ne ye n ka profil kan, ne bɛna ka na n tɛgɛ digi Mali ja kan. Photo donnen kɔfɛ a ɲininen bɛ an fɛ nin yɔrɔ in na an k'an tɔgɔ ni an jamu don. Walasa ka se k'o kɛ, Lenali kɛlen don ka kɛcogo fila de bila an ka bolo kan. O kɛcogo fila ye danfara belebele Lenali ni réseaux sociaux tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka d'a kan bi bi in na Lenali kelen dɔrɔn de bɛ se k'o yira a ka mɔgɔw la. O fɔlɔ ye min ye, an bɛ se k'an tɔgɔ n'an jamu sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ sɛbɛnni de ka di anw ye. Walima filanan, an bɛ se k'an tɔgɔ n'an jamu don kumakan na n'a y'a sɔrɔ kumakan de ka di anw ye. N'aw ye sɛbɛnni de kɛ ka ban, o la kumakan donni diyagoyalen tɛ aw kan bilen, nka a ɲininen bɛ aw fɛ aw ka tɔgɔ don kumakan na. O b'a to sɛbɛnni ka gɛlɛn mɔgɔ minnu ma, walima mɔgɔ minnu ka teli sɛbɛnni ma, olu bɛ se ka aw tɔgɔ kalan. Tɔgɔ donyɔrɔ ɲɛfɛ, butɔn bulalama min bɛ ni micro ja b'a kan, a b'o digi. Butɔn digilen kɔfɛ, a b'a aw tɔgɔ ni aw jamu don kumakan na. Ne tɔgɔ Isa Kane. Ni aw tilala, butɔn bilenman min filɛ aw numan fɛ, a bɛ se k'o digi ka aw tɔgɔ ni aw jamu lamɛn, walima ni aw tɔgɔ ni aw jamu don cogo ma ɲɛ, a bɛ se ka butɔn bulalama digi walasa ka a supprimer ka bɔ yen ka segin a kan, walima ni a don cogo ɲɛna, a bɛ se ka butɔn nugujima digi yan nɔ walasa ka a enregistrer. Tɔgɔ donnen kɔfɛ sɛbɛnni ni kumakan na, a ɲininen bɛ aw fɛ nin yɔrɔ in na aw ka baarakɛta don n'o ye profession ye. Aw ka baarakɛta donni yan nɔ, o fana diyagoyalen tɛ aw kan, nka a ɲininen bɛ aw fɛ aw k'o don walasa mɔgɔw ka se k'aw lasɔrɔ joona baarako ta fanfɛla la. I n'a fɔ sanfɛla la a y'aw tɔgɔ don sɛbɛnni ni kumakan na cogo min na, a bɛ se ka baarakɛta fana don sɛbɛnni ni kumakan na yan nɔ. Aw kɛlen ko k'aw ka baarakɛta don, butɔn min bɛ aw ka telefɔni na n'a bɛ f'a ma ko butɔn retour n'o ye seginnikɛ butɔn ye, a b'o digi walasa ka clavier latunu ka bɔ aw ɲɛ ma. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, aw ka baara laban bɛna kɛ min ye, o ye aw bɛ dugu min na aw k'o don nin yɔrɔ la. I n'a fɔ a ye sanfɛta tɔ ninnu kɛ cogo min na, dugu fana bɛ don o cogo la. I n'a fɔ ni mɔgɔ minnu bɛ Bamako, aw bɛ se ka Bamako sɛbɛn yan nɔ. Komi ne bɛ Aligérie ne bɛna Aligérie sɛbɛn. N'aw tilala, tomi bulalama min filɛ dugu ma, a b'o digi, o ye baara bɛɛ bannen ye. N'i sera ka nin bɛɛ kɛ ka ban, o ye baara bɛɛ bannen ye, i bɛ don Lenali kɔnɔ. Sisan kɔni video filanan min nɔ, a ɲininen bɛ i fɛ i ka taga o lajɛ.